بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الذي قيل في حقه فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المعاشر فلا تفلا جبا ومبو بلا جنفون إسلامي كفولي نوي على كهنا ناكا كشنا كبركة أمي على تعالى دلي على كو كا أني أو بلا جلنابو أني صديالين سيجنا كنا أو كوميونيا أو كجمو كان حكمو كنا نوي دين بروي dine baro mi jamu kay nabe wuli ka se karamo ma ni kan karamo baw bismillah kenen kono wala saka baro ke ni uye dine kuna fonuna bi ani anga almami ani an karamo be nyon fe no al imam Seydi Malick Diallo ni mami ya tokome ibaro ko ma dogolinte dunante nin kenen kono wa dunante dine bunaku fanaka 300 logements au Misri almamido association islamique mi no islamique demsanu ka tom mi no ahibba ur rasul ton nyamado tijana tom bela jene fana farle nyonga no confinati au bureau des jeunes no funanke ka bureau au président fana don ka fara joro chama wuro kan mun be awulo dine barala joro ka bo dine barala jamana en kono ko so yani jamana en ko kan anale bina jeka boroke bi dine kuno fundola yana anga do anga boroko nala أمي أنكر مو بسم الله كفاية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي مالك أمي دوكه مولود كنمي ني أمبورا لك لدمينا أمي الله تعالى دلي على كأمي أني. يا ربي. دعوني فنا مي ني أكنبي نسيكي. ني الله تعالى سنا على كوفنا إنيا أمبولو إنافو أي مولود كني إنيا أمبولو تومينا. تومي بيقولوا إيجا توين توكو يبي تومي يمويلا يبي تومي دون يمويلا. oye ahibba ur rasul kira kanubaw wani mami be duñ fana nono e jalula duye beba do kira kanu be duñ ko nala kadaka o be mo ludu nyena ma chugumina aw donne no ne burda woni ala kira ko fo ni mami man ko fo de ambe mawdudu watula anya futu ma awre buraka kene basigi 300 logements kene banika kama ludu nyena ma jama boyana ko sobe ina fu mawya e jawla chugamina ni ala sona ma fana juma do no sini ismu fana kene bena sigi no denguni kene kira ka kene sigi kira tola ka kene sigi keren nyala kira tola ka bangini sanyela manyina jaw ni sodiya ira nafa jume o kene sigi lila alhamdulillah ambi allah subhanahu wa ta'ala tanum ka alafu ka ala barkada ka ina ala fa ka sili dan fan kuntiki kanu ya ala kraba muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na'am kala dilala ka jan karamo ma Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu warda nabi ko fa ame karamo fu Sheikh Usman kana kay ngalla ka kana sigi ala kram Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka kufo moye wi wajibu de Allahu akbar si ala kram Muhammad alayhi salatu wassalam ale doni amma wajibu de al aslu fi din rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinar al asli do de ala kram Muhammad sallallahu alaihi wasallam donc ala kram doni واجب دي على محمد عليه الصلاة والسلام نعم أبا فاني أكا حديثة دولا كفو أدم الدين تك مؤمني الدفلي فو كاسرو على محمد صلى الله عليه وسلم على دي كدية كتما فهم بلا جلينك كدية كتما ifaka kateme ibaka kateme ideunka kateme imusoka kateme fen bela jelenga donc pour que ikake fen fe kateme fen bega fiko fen don sigatala donc on ma beni alakira ka wati alayhi salatu wassalam an benani wati me akaka alakira ka fanye wakati be me karangara ne ala abangira wakati mina akanga alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ka fanye ni alakira foriye dron ibe kafe Allahu akbar ni alakira kuforiye dron directement ibe kafe sigatala utma wakati tei wakati mi ni alakira foli ka bebe alakira foli kain kateme wakati mi alakira ira bangla wakati mina alayhi salatu wassalam Sheikh Usman ni sungalo sera sungalo walanda we ka sungalo de fomo hoye ni selinjini sera selinjini walanda e ka selinjini de fomo hoye ni selba sera uchugodo ni hiji sera uchugodo ni salama sera uchugodo ni alakira ka sanalian sera uchugodo ni alakira ka bangeli wati sera o mawdu e kelende we ka alakira muhammad fomo hoye alayhi salatu wassalam ya sad zukum beseka noro alakira la zukum beseka ke alakira fe sallallahu alaihi wasallam dutigi ka don ko alakira tuni dutigi nyumande aka kira muhammadu ladege dutigi muso ka don ko ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam tunye dutigi nyumanye
a y'a musow lakalan cogo min na a y'a denmusow lakalan cogo min na dutigi musow k'o dɔn dudenw k'a dɔn k'a fɔ alakira Muhamad alayhi salatu wassalam a ye denmisɛnninw dilan cogo min na a ye Seydina Alhasan ni Seydina Husein a y'olu dilan cogo min na Seydina Ali an ba Fatima alayhimu salatu wassalam a y'olu labɛn cogo min na denmisɛnninw k'a dɔn alakira alayhi salatu wassalam a bɛ denmisɛnninw dilan cogo di a b'a fɛ denmisɛnninw ka kɛ cogo di ni dutigi ye alakira dɔn dutigi cɛ ye alakira dɔn dutigi muso ye alakira dɔn dudenw ye alakira dɔn kuranɛ ko cɛ min ma qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin alakira Muhammad alayhi salatu wassalam ale de ye nɔrɔ ye n'a dɔrɔn ye ni dutigi y'a sɔrɔ lumière bɛ don a ka ko la a kan ka du dilan cogo min na a b'a ka du dilan ten alakira Muhammad alayhi salatu wassalam a kɛra dutigi ɲuman ye n'a bɔra a ka du kɔnɔ a ɲɛnafin bɛ dudenw minɛ parce que dutigi ɲuman tun don donc Cheikh Ousmane kuma lasurunya la mawludi de ye wagati ye wagati min n'an bɛ se ka alakira Muhammad fɔ alayhi salatu wassalam silamɛw k'a dɔn silamɛw k'a ladege parce que ala y'ale de yira an na subhanahu wa ta'ala alakira ba de yira an na alayhi salatu wassalam kan ka alakira Muhammadu ladege laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. An kelen kɔfɛ ka nin faamu sigi minnu bɛ kɛ alakira tɔgɔ la n'o ye mawludu kɛnɛw sigilen nafa min b'a la an kelen kɔfɛ ka dɔ faamu o la an ye kuma daminɛ ni bayitu dɔ ye n'o ye Muhamadu Busayri ni a dɔnnen don kosɛbɛ min ye mawlaya sali da alakira la sallallahu alaihi wasallam a kumana alakira kan kosɛbɛ nka bayitu kelen b'a kɔnɔna la Muhamadu Busayri b'a fɔ ko faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. An bɛ fɛ i ka don an ye i ka dɔ fɔ an ye alakira ko la min bɛ kira nɛgɛ don an na. Naam. Cheikh Ousmane ala b'an bɛn na sababa ma alakira alayhi salatu wassalam an ɲɔgɔnna wele kan ka fɔ dɔ fɔ alakira ma o ye tanu o ye bɛrɛbɛrɛ de ye anw ma alhamdulillah c'est alakira alayhi salatu wassalam a fɔra ale de ma ko insanun kamil adamaden dafalen ala ye cɛ kelen min da k'a dafa o de ye alakira Muhammad ye alayhi salatu wassalam wa alakira ba alayhi salatu wassalam i ye cɛba min ka kuma fɔ n'o ye alakira kanu fo k'a ban alakira ko la n'o ye Busayri ye a ko faqa nabiyyin a ko n'i b'a fɛ ka kira dɔn nin kira in ale de ye nabi ɲumanw bɛɛ dan nabi ɲumanw bɛɛ donc comparaison tɛ anw ni alakira cɛ sans exception voilà comparaison bɛ kira ni nabi ɲuman tɔw a bɛ se ka fɔ ko a n'olu de n'o tɛ anw man ka fɔ a la anw t'a la anw tɛ mati la a ko faqa nabiyyin ni comparaison tun kan ka don ani minnu cɛ n'olu ye nabi ɲumanw ye a taara k'olu to a y'u dan a mɛnna fi khalqin wa fi khuluqin dango la dango ɲɛ la a ye nabi ɲuman bɛɛ bati Cheikh Ousmane ni dango ɲana ni jogo ma ɲa i ka jogo juguya bɛ maaw ɲina i dango kɔ a ko wa fi khuluqin a y'u bati jogo ɲumanya fana la a y'u fili kɔfɛ ale de jogo ka ɲi fo ala yɛrɛ wasora n'a jogo ye ko wa innaka la ala khuluqin azim a ko Muhamadu mɔgɔ de bɛ ladege jogo ɲumanya la e tɛ maa ladege jogo ɲumanya la a ko walam yudanuhu fi ilmin wala karami u ma surunya alakira Muhamadu la dɔɔnin na u ma surunya alakira Muhamadu la maabaya la fo ni seereya la alakira alayhi salatu wassalam yaasa i ka dɔɔnin dɔn a la nabi ɲumanw yɛrɛ ka nabi ɲuman de don kiraw olu ka kira de ye alakira ye alayhi salatu wassalam ala ye kiraw kira ci a ye nabi ɲuman o nabi ɲuman ci dɔnnibaa dɔw b'a fɔ depuis alamu zara la depuis niw de bɛ yen farikolo ma kɛ ka niw meleke fɔlɔ ala ye conférence ba dɔ organiser alakira ani ala ani nabi ɲumanw a ye nabi ɲumanw bɛɛ nati a ye kiraw bɛɛ nati a ko kiraw ni nabi ɲumanw ma nin de ye ne ka danfɛn fɔlɔ ye nin de ye ne ka kira ye aw tɔw ni aw bɛ kɛ kira ye a bɛ na an bɛ contrat signer an bɛ papier don an ni ɲɔgɔn cɛ o papier article fɔlɔ pour que e ka kɛ kira ye i k'a dɔn e bɛna taa min na min n'i ci ka taa yɔrɔ min i taatɔ k'a dɔn k'i ye nabi ɲuman provisoire de ye nabi ɲuman yɛrɛ bɛ kɔfɛ ka na i bɛ sɔn o ma fɔlɔ o ye article fɔlɔ ye article filanan ni nabi ɲuman in nana i bɛ limaniya la i b'i ta bila i bɛ limaniya la ka tugu a kɔ article sabanan i tɛ da o ma dɛ i b'a dɛmɛ article naaninan n'a laban a ko yali n ye min fɔ kiraw ni nabi ɲumanw aw bɛɛ bɛ yan aw sɔnna wa
kira ni nabi ɲuman ko aqrarna an sɔnna ala ala ko yɔrɔ de la fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin donc n'aw sɔnna aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka signature kɛ donc ala kira muhamad alayhi salatu wasalam kiraw ka kira de don nabi ɲumanw ka nabi ɲuman de don muhamadu min ni ala y'a kisi lebu ko bɛɛ ma Cheikh Ousmane ala y'a kisi lebu ko bɛɛ ma min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u ala kira alayhi salatu wassalam afa abbas bala kali ako ala kira ka kuya ale kabakuya Allahu akbar ako dundo ala kira alayhi salatu wassalam wa asro shima korobeya alkaba kumbe ka renouveler na alkaba be renouveler adu quraishu magan sigi bago be bolo be do barala Allahu akbar naam makorobo be se ga minke ulubo ke demzenu mbeta faramisemanu leta kana ka do alkaba jolila ala kira ni minnu kun ye aji kelen ye u taara u bɛɛ lajɛlen bɛ farata i bɛ hakɛ to n'u ka fini min kɛlen don k'u sutura u bɛ farakurun ta k'a da o de kan Abbas ko k'ale ni ala kira bɛnna alayhi salatu wasalam k'ale ni Muhamadu bɛnna alayhi salatu wasalam fara bɛ bɛɛ ka fini na tan denmisɛnninw don u bɛ fini kɔrɔta a bɛ bɔ u sutura la hakɛto bɛ kuma kan a ko mɛ a y'a sɔrɔ ala kira Muhamadu ka gabakurun a b'a kunkolo sanfɛ ale ko ya Muhamad munna denmisɛnnin tɔw y'a ta cogo min na e m'a ta ten a ko tuma min ale y'a laɲini k'a b'a ta denmisɛnninw ka tacogo la k'ale ye mankan dɔ mɛn k'o ko a ma awrataka ya Muhammad awrataka ya Muhammad Muhammadu kana fini kɔrɔta e k'i suturalen to ala t'a fɛ lebu ko ka k'e la ala y'i kisi ka bɔ lebu ko bɛɛ lajɛlen ma ala ye e de kɛ danfɛn kelen dafalen ye Muhammadu Rasulullah a ta k'a da i kunna i kan'i lebu bɔ parce que ni ala t'a fɛ lebu ka k'i la don min na i bɛna bɔ k'a fɔ ko inni rasulullahi ilaykum jami'a o don maa kana lebu sɔrɔ k'a fɔ e la ne ala ne de ye ala kira Muhammadu alayhi salatu wassalam ne y'i da k'i kɛ danfɛn dafalen ye ala kira alayhi salatu wassalam ibn Razi b'a fɔ an ye a ko kamulat mahasinuhu falaw ahada sana lilbadri inda tamamihi lam yuqsafi a ko ala kira de ye danfɛn kelen dafalen ye a ko ala kira Muhammad alayhi salatu wassalam a ka cɛɲa dafara wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa akmalu minka lam talid an-nisa'u aka cɛɲa dafara aka juguɲumanya dafara aka alabato dafara alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka majigin dafara alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka hinɛ dafara alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ala n b'i fɛ o dafara alakira n'i y'a ta kote o kote fɛ a n'a musow cɛ a dafalen tun don a n'a denw cɛ a dafalen tun don a n'a mɔdenw cɛ a n'a sigiɲɔgɔnw cɛ ani hali kafiriw cɛ alakira Muhammad alayhi salatu wasalam danfɛn dafalen tun don wa alakira alayhi salatu wasalam Razi b'a fɔ ko a ka nin dafalenya a ka nin cɛɲa cɛɲa min bɛ alakira la ko n'a kun ye dɔ ta ka bɔ a ka cɛɲa la k'a di kalo tile 14 su ma a ko kalo tun ye jakuma tun tɛ kalo minɛ bilen kalo nɔrɔ tun tɛ tiɲɛ bilen ni alakira tun ye dɔ ta alayhi salatu wasalam a ka cɛɲa la k'a di ka kɛ ka kalo jansa ko kalo nɔrɔ tun tɛ tiɲɛ bilen hindi alakira alayhi salatu wasalam ibn Razi bɛ taa n'an ye a ko wa ala tafannuni wasifihi li husnihi yafna az-zamanu wa fihi ma lam yusafi a ko alakira alayhi salatu wasalam a ko a majamu bagaw minnu bɛ alakira majamu i n'a fɔ i ye Busayri fɔ minnu bɛ alakira majamu i n'a fɔ Hassan ibn Sabit minnu bɛ alakira Muhammadu fɔ alayhi salatu wasalam i n'a fɔ ni nana anw yɛrɛ fɛ yan saadatu darayni o daba ni nana anw yɛrɛ fɛ yan safinatu saada o dabaga Sheikh Umar al-Futi ni nana anw yɛrɛ fɛ yan Sheikh Ibrahim Anyas ni nana anw fɛ yan Muhammadu Abdullahi Suadu olu n'u ɲɔgɔnnaw kulu i yɛrɛ tɔgɔma Elhaji Malik Sy Tivaouane Sheikh Ahmadou Bamba ninnu y'u ka technique bɔ u bɛ min dɔn alakira ko la u y'u ka kumaw fɔ k'u ka mankutuw fɔ a ko hali ni tun ye dababara diɲɛ baji bɛɛ lajɛlen kɛ dababara ye k'a d'u ma ka diɲɛ yirisun bɛɛ lajɛlen kɛ kalimu ye k'a d'u ma u b'u ka technique bɔ u bɛ min dɔn u bɛ balaga dɔn min kɛ u bɛ se kuma dɔn min na u bɛ alakira Muhammadu majamu ko wallahi hali bi i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ bɛ alakira la u ma se yɔrɔ minnu ma donc alakira Muhammad alayhi salatu wasalam don dɔ a furumuso Aisha radiyallahu ta'ala anha o y'i sigi k'a lajɛ Aisha a ye kuranɛ kalan a ye
nabilahi yusuf a y'o ka kisa mɛn cɛɲa min bɛ yusuf la a matigi muso o jarabiya la cogo min na misira musow olu jarabiya la cogo min na a y'o mɛn mɛ don dɔ a y'i sigi ka alakira muhamadu lajɛ sallallahu alaihi wasallam a ko falaw absaru fi misra anwara khaddihi lama bazalu fi sawmi yusufa min faqdi. Allahu akbar. Ako ala de nin cɛin da k'a cɛɲa a ko wallahi ni misira musow n'u tun ye alakira tamanda ye nɔɔrɔ min b'o la dango ɲa min b'o la cɛɲa min b'o la ala ye beauté min di o ma ala ye charme min di nin cɛ in ma wallahi n'u kun ye alakira tamanda dɔrɔn ye o kun tɛ dɔrɔmɛ kelen don nabila yusuf la. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam. A ko لوام زليخة لو رأينا جبينه لأصرنا بالقطع القلوب على العيد. الله أكبر. أكو زليخة جلكي باو من زليخة جلكي ni Zulekha ye labɛn dɔ kɛ ko muso wele ko Zulekha bina a ka jɔnkɛ ka Zulekha bina a ka jɔnkɛ ka kuma ye dugu minɛ Zulekha jalakira an ba Aisha ko radiyallahu ta'ala anha a ko Zulekha jalakibaw a ko n'u tun ye alakira Muhammadu tenda ye yɔrɔ o ye Zulekha jalakita Zulekha ye labɛn kɛ k'u bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen nana u nana a ye tigɛfɛn d'u ma karamɔgɔw bɛ caman fɔ a la tigɛfɛn dir'u ma a ko Yusuf ka bɔ Yusuf y'i bila a ka cɛminɛw na a bɔra falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Donc u ye koko ni ŋɔni tɛ adamaden ni anw ma deli ka ni ɲɔgɔn ye u mawura fɛn min tun b'u bolo k'a tigɛ u y'o fɛn tigɛ ka tila ka t'u bolo tigɛ. Allahu akbar. Zulekha ko cɔ a ko fazalikunna allazi lumtunnani fi a ko aw ye ne jalaki nin ko in de la a bɛ ne bolo yan don o don ne bɛ ɲɔgɔn kan ne ma n bolo tigɛ a ka bɔ ko kelen aw y'aw bolo tigɛ o tuma aw bɛ ka ne jalaki fɛn min na o de ye ne dɛ. Mais an ba Aisha ko o musow ni Zulekha n'u tun ye alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tenda ye ko kun tɛ u bolo tigɛ dɛ u kun b'u sɔnjuru de tigɛ. Allahu akbar. Donc alakira alayhi salatu wasalam dango ɲa ala y'o d'a ma ala tilala ka jansa jumɛn wɛrɛ la ala y'a jansa jogo ɲumanya la alakira jogo ɲuman dan tun don jɔn y'a musow dilan k'a musow ladiya k'a musow minɛ cogo ɲa i ko alakira alayhi salatu wasalam jɔn y'a denw dilan ka denw minɛ ko ɲa i ko alakira alayhi salatu wasalam jɔn y'a sigiɲɔgɔnw dilan jɔn ni ala cɛ ka ɲi i ko alakira alayhi salatu wasalam cɛ min bɛ su jɔ ala ye fo ala yɛrɛ b'a tanu wa innahu lamma qama abdullah ala b'a tanu inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك بطولة على كرا الدفرة عليه الصلاة والسلام جون مايا كتب نياتا يبصر على كرا محمد عليه الصلاة والسلام أكرا جون دافليني نعم وعلى كرا عليه الصلاة والسلام دونيني ما بيالا أي كراوني نبي مون باتي الله قد لا دولو أني سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه نعم وبتعمل مدينة بولون فرنسا عمر بولو بابولو عمر نسوجارا كونتانا أكو يا رسول الله أكو نبي فسيسا نبي على كرافة كتم فين بقى فينا غرانيري الله أكو عمر نعم أكو نتونينا يسيرا جاي مسي أكو يكال لبنيات الدافع فيك كن محمد دفع كتم فين بقى جلينغا عمر يميري دوني أكو على كرا عليه الصلاة والسلام أكو سيسان كريفة كتم فين بقى أكو الآن عمر الآن يا عمر عمر سان يقال لي من يدفع عبد الله بن عمر نعم نو عمر دينغي أتم عمر ني على كرا كرفة وبقى كم يفوت مامي وأفاس يجناسو مامي أيا فاينغا نعم أكون فا أكو نتم بيني على كرا محمد كرفة عليه الصلاة والسلام نتم بيني باترون كرفة عليه الصلاة والسلام أكو aka barola ini sojara iko kibe ala kirafe alayhi salatu wasalam kateme fembe gafuna kariyere mfa ako ku gali manyama dafa soni doro e ka position fale ako mfa ne mo famunde ako kanuna ne demzeni kanu degré la kase ki ka position fale quelques secondes ako mfa mo famu ako nde iye nyinga leke onyana ako mbi kana sisa ako ne umar ya laje
ne ni alakira jɔnni nafa ka bon ne Umar ka diɲɛ la yan n y'o de bila balansi kelen kɔnɔ n y'a ye ni alakira tun tɛ alayhi salatu wasalam ne Umar tun tɛ kana ala ye ne kana ni alakira sababu de ye donc kira alayhi salatu wasalam a nafa ka bon ne Umar kan diɲɛ la yan ka tɛmɛ ne Umar yɛrɛ kan munna n bɛ k'a fɛ munna n bɛ kɛ n fɛ ka tɛmɛ a kan a ko n ye lahara fana lajɛ a ko n y'a ye ne Umar ka baara tɛ se k'an don aljina kɔnɔ fo alakira de ka na fo alakira de ka intervention kɛ fo alakira de da ka don kuma la pour que ala ka yafa ne ma diɲɛ la a nafa ka bon kan ka tɛmɛ n yɛrɛ kan lahara a nafa ka bon kan ka tɛmɛ n yɛrɛ kan munna n bɛ kɛ n yɛrɛ fɛ mɔgɔ min nafa ka bon kan ka tɛmɛ n yɛrɛ kan diɲɛ ni lahara n bɛ kɛ n yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ o kan munna a ko n den nin de la ne ye nin ko bila nin balansi de kɔnɔ o de la n y'a ye k'a fɔ ne ka kɛ alakira Muhamadu fɛ alayhi salatu wasalam ne yɛrɛ Umar ka hɛrɛ b'o de la o de la n kɛra fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan wa Sheikh Usman lahara alakira alayhi salatu wasalam don min na ni ala b'a fɔ waqifuhum innahum mas'ulun Allahu akbar u kana tɛmɛ dɛ a y'u lajɔ n bɛ n'u ɲininka nin ye don kelen ye yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a don min na hadamaden bɛ hakili bɛ jigin a ye min kɛ ka tɛmɛ don min na jahanama bɛ foncer ka da hadamadenw kan don min na duwawuden bɛ boli a fa n'a ba ɲɛ dangaden ko tɛ duwawuden bɛ boli a fa n'a ba ɲɛ don min na ba dɔ bɛ a den ta a tɛgɛ ma a b'a fɔ n den ne mago bɛ ɲuman kelen de la ne de y'i kɔnɔ ta ne de y'i ladon ba bɛ min kɛ den ye a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ a b'a fɔ n ba n den ne mago bɛ ɲuman kelen de la min bɛ n bila ka taa aljina kɔnɔ den b'a ba lajɛ a b'a fɔ n ba wallahi n kan ka k'i ye n kan ka k'i ye mais n ba ne bɛ min f'i ye ne yɛrɛ fana mago b'o ɲuman kelen de la n bɛ min ɲini ka taa aljina la don min na duwawuden bɛ a ba jɛ o de ye alikiyama jɔ don ye o don cɛ min bɛ se ka jɔ ka kuma o de ye alakira Muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam. I b'a dɔn kira ka baro ka di kosɛbɛ an karamɔgɔ Baba Jalo b'a fɔ ko kira ka baro ka nɔgɔn kojugu ko yɔrɔ bɛɛ don da a tɛ ban min bɛɛ tɛ se ka fɔ ni dɔ fɔr'o la o bɛ wasa kɛ an ka baara in waati la baaraw i n'a fɔ yɛrɛ b'a kalama cogo min na n bɛ kuma kuncɛ kuma fɔ an ye dakuruɲɛ fila ka dugawu kan ye alhamdulillah an bɛ ala fo ka barikada Sheikh Usman kuma kuncɛ kuma ye min ye bi Mali kɔnɔ o ye an bɛɛ ka dugawu kɛ Mali ye kosɛbɛ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin waati la sukoɲɛ bɛ sɔrɔsi caman ka so an ka finitigiw u ye gɛlɛya sɔrɔ nin waati la an balimaw de don maliyɛnw de don u bɛ yen anw de lakanali kama ala ni alakira ta kɔfɛ donc n'olu bɛ degun na a ka kan u k'a dɔn ko maliyɛn bɛɛ bɛ ka degun in santi u fɛ donc an bɛ ala deli maa minnu fatura la silamɛw la ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma maa minnu bɛ bana kɔnɔ ala k'u kɛnɛya ka dugawu kɛ Mali yɛrɛ ye ala ka Mali bɔ ala ka Mali kisi ala ka Mali tanga ala ka Mali kɔlɔsi ka dugawu kɛ Sherifila ye ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara an bɛ dugawu k'a ye ka ala deli a ye sijani kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a di an n'aw ma ya rabbi ka aw yɛrɛ bɛɛ fo Sheikh Usman ni a baaraɲɔgɔnw bɛɛ ka ala deli ya rabbi télévision so ala ka barika don ala ala ka jɔlen to ala k'aw bɛnnen to ala k'o kɛ alakira ba kɔsɔn alayhi salatu wasalam Sheikh Tijani Barika radiyallahu ta'ala salli ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an bɛ segin ka an karamɔgɔ yɛrɛ fɔ ani an ka alimami n'o ye alimam Seydi Malik Jalo an y'a fɔ kuma dɔ ni 300 logements misiri alimami don jamiyatu ahibawur rasul o fana ɲɛmaaba don conférenati bureau de jeunes au président fana don ka fara activité wɛrɛw caman kan a bɛ min kɛ an bɛ a fɔ ka wale ɲuman dɔn dakuruɲa kelen na dɔrɔn ka kɛnɛw sigi kira tɔ la sallallahu alayhi wa sallam furaw de don ni dusukun bɛ furakɛ ni a ye ka d'a kan diinɛ yɛrɛ alakira mɔden dɔ ye ko hali diinu ilal mahabba ko diinɛ yɛrɛ ye fɛn ye wɛrɛ ye ni kanu tɛ wa diinɛ yɛrɛ sigilen bɛ kanu de kan n'o kanu in faamuna an karamɔgɔ i filɛ ka gɛlɛya minnu fɔ jamana in kɔnɔ ni kanu sabatira dusukun na ne ka tɔɔrɔ tɛ se ni ne ye e kanu ne ka tɔɔrɔ tɛ se ma ni e ye ne kanu e ka tɔɔrɔ tɛ se ma jamanadenw yɛrɛ dama mana ɲɔgɔn kanu dɔ ka tɔɔrɔ tɛ se dɔ ma sigiɲɔgɔnmaw mana ɲɔgɔn kanu jamana fila minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'olu ye ɲɔgɔn kanu dɔ ka tɔɔrɔ tɛ se dɔ ma ni kanu kɛra ka diɲɛ labɔ siga t'a la tɔɔrɔ min bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ban an bɛ Alahu taala deli alakira nana ni kanu min ye sallallahu alayhi wa sallam ala k'o kanu sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka o kanu sabati jamana ɲɛmɔgɔw ni kɔmɔgɔw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka o kanu in sabati
finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ finitigiw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ani finitigiw ni civiliw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ Alahu taala jamana bɛ gɛlɛya min na i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Ala ka gɛlɛya ninnu Ala ka a bɛɛ lajɛlen ban Ala k'o kɛ kira na so dingɛw kama ka segin k'i fo k'i waleɲumandɔn ka dugawu k'i ye ka tila ka dugawu ɲini i fɛ mawludu kɛnɛ minnu sigira an bɛ Alahu taala deli min fɔra a kɔnɔ Ala ka kɛ maaw nafalan ye dugawu minnu kɛra a kɛnɛw kan maro siga tɛ an na ka bɔ a kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan dugawu kɛra jamana ye dugawu kɛra jamanadenw ye dugawu kɛra an ka finitigiw ye an karamɔgɔ ya Seyida Sherif Usman Mandela ni jɔrɔna ko b'a la bi hamina ko b'a la bi a sigi o sigi a ka kɛnɛ o kɛnɛ kan min b'a la o ye k'an ka finitigiw ka dɛmɛ an ka finitigiw ka dɛmɛ o donna ziyara min kɛra don ɲuman na a ye min kɛ an ye baaraw daminɛ ni ka dugawu de kɛ ka fatiya kala ka hinɛ lase an ka finitigi minnu fatura an bɛ dugawu kɛ a ka kɛnɛ min sigira ani kɛnɛ ninnu tɔw bɛɛ lajɛlen Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kɛnɛ minnu fana bɛna sigi n'o ye denguni kɛnɛw ye fo ka taa se dugawu kalan minnu bɛ dugawu kalanw kɛnɛw sigi a kɛnɛw bɛɛ lajɛlen Ala k'a bɛɛ lajɛlen yira an na k'a dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲumandɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ma ɲɛma ka diinɛ baro lajɛ ni diinɛ baro tɛ fɔ aw si kɔ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.